Huwa alladhi ja'ala al-layla wan-nahara khilfatan. Su ni tile fɔlen bɛ ɲɔgɔn kɔ, n'i ma bɛn nin ma, i bɛ bɛn nin ma. Ya an bɛ bɔ Maliki ka mazhabi kɔnɔ ka taa mazhabi wɛrɛ kɔnɔ, sariya o ye darula yɛrɛw ye, i y'a faamuya. N'o don, i bɛ sigi o jamakulu cɛrɔ kan, i t'a ta foyi t'i la. Ni mankan ni mankan wuli nɔfɛ alikiyama don, alimami min y'a fɔ kuma b'o de ni Ala cɛ, a tɛ foyi t'e la. Man laqiya Allah, ayi, man qallada aliman, man qallada aliman, ni maa min y'i dulon dɔnnibaga dɔ la ka fɛn o fɛn kɛ, laqiya Allah saliman, alikiyama don i bɛ Ala kun bɛ kisi dɛ. Fɛn o fɛn, n'i y'a n'i dulon dɔnnibaga dɔ la, karisa de y'a fɔ, i y'a faamuya, n'a sɔrɔ ɲɛnajɛ tɛ dɛ, parce que dɔw ta ye ɲɛnajɛ de ye diinɛ la. Han han, a bɛ se la kan, u b'a fɔ o bɛ se la kan. N'a b'a sara n'a ye tile hakɛ min kɛ, parce que yɔrɔ fura dɔw bɛ yen, b'u ta, n'i y'u ta, o bɛ e soulager, o b'a to i ka sunɔgɔ. N'i wulila, o bɛ ji d'i ma, i b'a bɛɛ sara kelen kelen kelen. Seli tɛ bin ka bɔ maa kan ka sɔrɔ i b'i hakili la. N'i bɔra hakili la, seli bɛ bin ka bɔ i kan. Allahu akbar. Yali ma filɛli kɛ wa? Ila alladhina, ka taa maaw ma, o ye niyɔrɔ di maa minnu ma, minal kitabi, kabini kitabu la, n'o ye yahudiyaw ye, runa dalalata, olu bɛ filibagantɔya mafalen, wa yuriduna, olu b'a laɲini, an tadillu, aw silamɛw ka fili ka bɔ Ala ka siraba tilennen kan. Ala alamu, Ala de ye dɔnni masa ye ni aw juguw ye ka tɛmɛ aw yɛrɛ kan, a b'u kofɔ aw ye. Aw wasara billahi, ni Alahu taala ye tanganibaga la aw ye, a wasara ni Alahu taala ye nasira, dɛmɛbaga la aw ye ka bɔ kafiriw ka dabali jugu tɔɔrɔ ma. Donc qawmun, maaw bɛ, min alladhina mawla hadu, maa minnu kɛra yahudiyaw ye, runa alkalima, olu bɛ tawureta kumakan yɛlɛma ka bɔ a dayɔrɔw la, wa yaquluna, u b'a fɔ nabi ɲuman ma n'a y'u yamaru ni kuma ye, u b'a fɔ an y'i ka kuma mɛn, wa asayina, an y'i ka yamarukan sɔsɔ. N'a y'i jɛ e k'a mɛn, ghayra musma'in, Ala kan'a to i k'a mɛn. La samita, Ala kan'a to i k'a mɛn. Allahu akbar. Wara'ina, u b'a fɔ ko an ka naloma, u b'o kɛ ni tɔnɔmini ye, alsinatin, n'u nɛnkun ye, yalwuna alsinatahum, k'i nɛn tɔnɔmi n'a ye. Allahu akbar. U b'a kɛ sɔgɔli ye fi diini, silamɛya diinɛ la, k'o lagosi n'a ye. A mana kɛ yahudiya ninnu n'olu kun ko samina, i ye kuma min fɔ an y'an y'a mɛn, i ye kuma min fɔ an y'an tugura ka k'o bila, wa asayina nɔrɔ e ka mɛnni kɛ n'u kun dan o dɔrɔn ma, e ka filɛli kɛ ka na anw ma, lakana, o de kun bɛ kɛ khayran, n'o hɛrɛlen bɛ o ye, o de kun tilennen bɛ ka tɛmɛ u ka kuma dɔ fɔ, kuma kɔrɔ fɔlen kan. Nka sa o se ko ko bari Ala y'u danga n'u ka kafiriya sababu ye, olu tɛ limaniya illa qalilan, bamanan jumancinin ye. Ya o mɔgɔw, o ye kitabu di maa minnu ma, aw ka limaniya bima, ni kitabu ye anw masa ye kuranɛ min jigin, kuranɛ in kɛra tiɲɛtigiyalibaga ye, kitabu ye maa ko min b'aw yahudiyaw bolo, a y'o tiɲɛtigiya, a ye limaniya sani k'a to nasmisa wujuhan, n'an bɛna an ɲɛdaw tuse k'o bɔ ka k'aw tɔn ye, an bɛna ɲɛda yɛlɛma ala adbariha, ka taa kɔfɛla fɛ, walima a ye limaniya sani an ka na aw danga k'aw tuse, i n'a fɔ cogo min laana asaba sibiri dungew, an y'olu tuse cogo min. Han han, Segu jɛma, a kalandenw, an ka kɔlɔnba in de filɛ nin ye, kɔlɔnba min filɛ nin ye, kɔlɔn in a bɛ sen wagati min, o y'a sɔrɔ anw bɛ kuranɛ durusi la, an bɛ denmisɛnya la. Kɔlɔn in a kun bɛ yan kɔrɔlen, sɔnni a b'a la nalen, o y'a fɔ a ye, a ko k'u k'a ci, u y'a sen. A senna a bilalen bɛ ji la, ji min ka ca, a tɛ ja fiyewu. Jɛgɛw b'a la tilema ni samiya bɛɛ ka kan. Don o de a yɔrɔ dɔ cunna, a yɔrɔ dɔ cunna, an y'o mɛn, an y'a fɔ maaw ye an b'a fɛ ka bisi jigin a kɔnɔ. An ye bisitigiw wele k'a f'u ye, bisitigiw nana lajɛ, u y'u ka wari fɔ, waa ko b'a dilan, u b'a dilan 40,000 ni kɔ, 50,000, u b'a dilan o la. A y'a an y'a fɔli daminɛ, Mamadu Sɔrɔ nali fɔra ko nin dun a dilannen bɛ dilan cogo a bɛ se ka mɛn. Ɔ dɔ bɛ yen sa, ne y'a fɔ o tigi ye ne wele ko kana fɛn ma wɛrɛ ye bilen. A ko ne bɛ bisi wari di. Kuna a ye dalaji 30,000 bila Karim ma ka na, bi a filɛ ka na n'a tɔ ye k'a di Karim ma ka na. Ala sago a sago. O don Ala sago a sago. Ala ka hɛrɛ k'an n'aw ye, Ala k'an n'aw dɛmɛ, Ala k'an n'aw wasa. Allahu akbar. Allahu ta'ala ka yamaru kan kɛra baarakɛfɛn ye. I k'a dɔn Allahu ta'ala la Ala tɛ yafa ni ma maaw ka filankafoya n'ale Allahu ta'ala ye. Ala bɛ fɛn yafa fɛn min bɛ filankafoya jukɔrɔ maa ye yasa ni maa min y'a ja. Mɔgɔ min n'i ye filankafoya kɛ ni Allahu ta'ala ye, b'a to o tigilama ye jurumu nkalon tigɛ, jurumu min n'o ka bon ka da Ala la. Yali ma filɛli kɛ wa ka taa maaw ma yuzakuna anfusahum, maa minnu b'u yɛrɛkun lajɛya, yahudiyaw ni nasaraw, nahnu abna'ullah, anw de ye Ala denw ye, wa ahibba'uhu, anw de ye Ala teriw ye. O ye lajɛyali de ye. E t'a fɔ k'i ye Ala den ye, i t'a fɔ Ala teri ye, a to Ala de k'a fɔ. Allahu akbar. Balo kuma bila. Awɔ. Fara fɛrɛ ba tun b'a kɔrɔ. Bakari Bagayɔgɔ bilara k'a sen. Y'a ka a labɔ. K'a fara ci, n'a y'a ci, a bɛ juru siri a la, a bɛ yɛlɛ, u b'a sama. A bɛ tila ka na juru siri dɔ fana la ka fo k'a bɛɛ ban o cogo la. Allahu akbar. O kuma bila. Ala yuzaki man, Ala de bɛ maa lasaniya. Ni maa min lasaniya ye Ala ja. Ka adamadenw tɔɲɔ. Fatila tamarokolo ka fɛɛrɛ ɲɔgɔn rɔ. Ya Muhammadu, e ka filɛli kɛ. Cogo min yaftaruna al-kadhiba, ni yahudiyaw bɛ nkalon tigɛ. Ka da Allahu ta'ala la. A wasara. Nkalon dara Ala la, o wasara n'o ye. O wasara junumu ye. Mubina junumu n'o bangenen bɛ. Yali ma filɛli kɛ wa? Ka taa maaw ma. U ye maa minnu sɔn nin yɔrɔ la. Kabini kitabu la, n'o ye yahudiyaw ye. O yahudiyaw bɛ ka limaniya ni jibiti boli ye. Ani taaguti boli, ni ye boliba fila ye Kuresiw bolo, yahudiyaw nana sujuru bi olu ye. O yahudiya ninnu b'a fɔ maaw de ma maa minnu kafira, n'o Abu Sufiyana ni makankaw ye. Ko makan kafiri ninnu, olu de kananen bɛ sabilan sira la, min alladhina, ka tɛmɛ maaw kan, amanu, maa minnu limaniyara. Yahudiya minnu ye nin kuma fɔ, o yahudi jamakulu, olu de ye maaw ye. Allahu ta'ala y'olu danga. Mɔgɔ o mɔgɔ n'Ala ye mɔgɔ min danga, i tɛ dɛmɛbaga sɔrɔ o tigilamaa la n'o bɛ don i ni Ala ka lazaba cɛ. O kuma bila. Yala nin yɔrɔ bɛ yahudiya ninnu bolo wa? Kabini Ala ka mara kɔɲɛ la, n'a y'a sɔrɔ nin yɔrɔ b'u bolo tuma, mun na a mɔgɔw sɔn nafira tamarokolo kɔrɔ fɛɛrɛ ni min bɛ jurusɛnni min bɛ am. O kuma bila. Yala yahudiyaw bɛ ka maaw hasidiya, n'o ye Ala kira ye, fɛn kan Ala ye fɛn min di maaw ma kabini a ka fusamantiya la. Kira ye kira ye, yahudiyaw ma sɔn o ma. O ko muso kɔnɔntɔn min b'a bolo, ko ko sa ko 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 kira tɛ, ko ni kira kun don, ko o kun n'a sugola ka bɔ muso kɔnɔntɔn furuli ma. Olu m'a dɔn ko ni masa min bɛ ɲɔgɔn na k'o b'o dɔn. Olu bɛ waso, anw fa de ye Dabila Dawudaw ye, anw fa de ye Sulemanu ye. Ala ko cogo di? Nabila Ibrahima ka sokɔnɔmɔgɔw b'a ti anw masa ye olu sɔn. Tawureta kitabu la an y'u sɔn nabiɲumanya la an y'olu sɔn mara la mara min n'o ka bon Dawuda muso 99 tun b'o fɛ Sulemana muso 1000 tun b'o fɛ hɔrɔn muso ye 300 ye taara muso ye 700 ye muso 1000 aw dun bɛ waso ko ninnu ye Ala ka kiraw ye o tuma nin ka muso 1000 ta ma fɛn tiɲɛ ni Ala cɛ la ne kɛlen k'a tɛgɛ ni o ka 9 tɛ o fɛn o mun tiɲɛ o ye ni ni maa bɛ ɲɔgɔn na maa min b'i dɔn a to yen n'o tɛ a b'i lebu ko ittaqi man ya'rifuka maa min b'i dɔn a ko siran ɲɛ dɔ ma bila Haruna Rashidi la aa ban ayiwa ala ka hɛrɛ kɛ dɛ ɛɛ a y'a tigi wele ka na ko cɛ e ba tɛ karisa de ye ale ba tun ye taaramuso de ye jɔnmuso don e ba tun ye taaramuso ye a bɛ don ni ni bitigitigi y'a jɛ a bɛ don o fɛ a bɛ wagati kɛ a bɛ bɔ yan a bɛ taa doni fɛ a bɛ wagati kɛ a bɛ bɔ yan a bɛ taa doni fɛ a bɛ wagati kɛ e nana o furancɛ kɔnɔ yala e fa den de y'i ye wa bitigitigi ninnu den de y'i ye ala kira ko maa ala kira ko maa b'i dɔn siran ɲɛ Allahu akbar maa sɔrɔla nabi ɲuman tɛmɛnen ninnu ka nɔfɛmɔgɔw la o limaniyara bihi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam maa sɔrɔl'u la sadda o y'i kɔdi ka o Muhammadu nɔminɛni ma a wasara bi jahannama ni jahannama ye sayira jeniyɔrɔ ye o tigilama ye maa mana bila ala kira kɔ jahannama de i bɛ taa jeni yen de o de ala ka fila t'a bolo ko a bɛ an ka i k'a dɔn maa minnu kafiriyara n'anw masa a kabakow ye tasuma kɔnɔ u bɛ jeni u jenina tuma o tuma wolo min b'u kan Wolo min b'i kan n'o mɔnɔ bɛ da an b'a falen dɔ wɛrɛ la o bɛ mɔ o b'a ma falen lɛri 70 u bɛ yɛlɛma lɛri kelen kɔnɔ o de la wolo firi fana an b'o f'i ye i k'o dɔn wolo firi a firi yari i b'o dɔn ni n ko awɔ épaisseur ni n ko duloki firi ne nin de ko don nin giriya nin giriya sotigi min bɛ so dɔn kosɛbɛ o bɛ tile 3 kɛ ka boli a siri giriya kan woro bonya tɛ dɛ a siri kosɛbɛ kaba kabirite kelen kabankun ni ɲɔgɔn cɛ so maa min bɛ so dɔn o bɛ tile 3 boli a ni ɲɔgɔn cɛ kafiri kunkolo maa si tɛ don jahanama kɔnɔ Muhamadu sawura in kan adamaden Muhamadu de ye adamaden ye ni maa min jamana kɛ i b'a fɔ cɛ i yɛrɛ dɔn sa e k'i bolo da i kun na i k'i bolo kɔnɔbara in lajɛ dɛ n'i ye Muhamadu de ye n'o kun tɛ i tɛ taama o kunkolo min filɛ kunkolo fɛn min bilalen bɛ nin kɔnɔ Ala y'o dɔn k'o bila yen a bɛ kun fɛn fɛn kɔnɔ kunkolo in don kunkolo in ye Ala kira de ye foyi tɛ se danfɛnw kɔrɔ ni Ala kira tɛ kɔrɔbara duguden minnu bɛ yen o bɛ yen an dugunamu kori yɔrɔ ye Muhamadu filanan ye sen fila in ye deli ye n'i bɛ don jahanama kɔnɔ u b'i bɔ u b'i da lɛ sawuraya de kan kunkolo bɛ d'i ma kunkolo kelen kɔnɔ ɲin 30 b'a kan a da a da a ɲin kelen o kelen tagaju kelen kelen bɛ Uhudi kulu bɔ Bamakɔ kuluba in aw bɛ se a bɛ kunkolo min kɔnɔ i yɛrɛ k'o lajɛ nin de ye kafiriw cogo bɔn fila kuranɛ ni tafsiri donw n'a ɲɔgɔn ta maa tɛ se nin ma ni min fɔ yen jɔn de i ka nin de dɔn. Allahu akbar. Gado Allahu ta'ala ala kɛra azizan yagalabuni masa ye, foyi ala tɛ se. Ala kiri bɛn bɛ baara min kɛ, maa minnu limaniyara, n'u ye baara kɛ baara ɲumanw na, sanudkhiluhum, wajibi don anw masa minnu tigilamaw don alijinɛ forow kɔnɔ, kɔfɔlɔw bɛ boli min tahtiha, alijinɛ foro min jukɔrɔ, ala kaw n'u duminen don alijinɛ kɔnɔ abada abada abada. Furumusow b'u ye alijinɛ in kɔnɔ, minnu saniyalen bɛ ka bɔ hayida ni nɔgɔ kelen kelen bɛɛ lajɛlen na. Anw masa bada tigilamaw don zillan, sumarɔ zalila, suma min n'o dumuni bɛ n'a tɛ wuli. Alijinɛ sumaya ala k'a d'an n'aw ma. Inna Allah, ka dɔn Allahu ta'ala ya'murukum, ala bɛ aw silamɛw yamaru a ka danayaw segin ila ahliha, ka taa tigiw ma. Ayiwa, an balakaw, ni kɔɲɔw sera, dɔw ka tisaw sɛgɛn ka kɔɲɔ kɛ mɛ n'a tɛmɛna, ni min tɛ se ka a yɛrɛ b'o don aw yɛrɛ fɛ yen, o tɛ silamɛya ye dɛ. N'i ye fɛn min sɛgɛn, i bɛ taa sigi. N'i taara wari bariko sɛgɛn k'i b'i ka so dilan, n'i ka so dilan banna, taa mɔgɔw ka bariko lasegin u ma. Filaw, i taara maa ka yɛlɛ yɛlɛ sɛbɛn k'i b'i ka so dilan, ni so dilan banna, kana taa yɛlɛma wɛrɛ don o la k'i b'o kɔngana mugu k'i ta ye, taa d'a tigilama ma, Ala b'a kalama. Ni kuranɛ aya in bɛ jigin don min sa, silamɛw, masa min bɛ se ko bɛɛ la, o de ka jɔn ye anw ye wa anw limaniyalen bɛ n'a ye, an dalen b'a la, a y'a caman k'an ye. Ala kɛra bɔ bɛnbagan kɔnɔ, a cira ka kɛ kira ye, ka san 1 kɛ, san 2 kɛ, ka san 3 kɛ, ka san 4 kɛ, ka san 5 kɛ, ka san 6 kɛ, ka san 7 kɛ, ka san 8 kɛ, ka san 9 kɛ, ka san 10 kɛ, ka san 11 kɛ, ka 12 kɛ. La a bɛ magan kɔnɔ, a bɛ magan kɔnɔ, jo minnu bɛ yen alikaba kɔnɔ a n'a kɛrɛfɛ, diɲɛ don hakɛ jow de bɛ yen, jo 360. A jo kelen kelen bɛɛ n'a sɔn balo 360, a kɔnɔna n'a kɛrɛfɛla la. Kira bɛ na, a b'u ye, ale kɛra kira ye kaban. N'a ye min da a kan dɔrɔn, Ala b'a dɛmɛ. Masa Ala m'o fɔ a ye, a ye mun fɔ? A k'a ka sabali fɔlɔ. Denmisɛnw, aw mori denmisɛnninw, n b'aw dɛmɛ, a ye sabali, ya kana ɲɛbɔ cɛkɔrɔbaw jɔyɔrɔ fɛ n'a b'u kɛrɛfɛ, a ko bɛna laban aw bolo. A ye sabali dɛ, n'a ye si di, aw de bɛna kɛ cɛkɔrɔbaw kɔ ye. Si dun tɛ sɔrɔ f'i ka sabali. Cɛkɔrɔbaw bɛ yen, n'i y'a kalabajɛ ye k'olu jɔyɔrɔ ta, u bɛ talon ka b'u ɲɛ. O talon yɔrɔ caman bɛ kuranɛ kɔnɔ k'i balige ka bɔ yen, foyi t'a la. Han, an bɛ dugawu k'i ye. Han, Allah, ayiwa, Ala ka kɛnɛya d'a ma, Ala ka kɛnɛya d'a ma, Ala ka n'a kisi. I y'a faamu, i bɛ sabali. Ala kɛra sabalila, a ma girin jɔn ninnu karili fɛ. Ala ko sabali k'a to ma, ni ne y'a bɔ yan don min, a tɛ bato dun. Nabila Ibrahima, o kɔrɔtɔra Namurudu ta kɔrɔ, o taara o bɛɛ kari n'a ka jele ye, ka jele dulo belebeleba kan na. O y'ale minɛ ka k'u b'a jɛ tasuma, Ala y'a kisi. Ale bɔra ka taa ka jo ninnu to yen, a bɔra tasuma ale bɔra, inni muhajiru ila rabbi. Ale bɔra ka taa ka jo ninnu to yen, u tora u bɛ bata kɔ. Ala kɛra, Ala ye min fɔ a ye: fasbir inna wa'da Allahi haqqun wala yastakhifannaka alladhina la yuqinuna. Sabali, Ala ye layidu min ta ko n'i sabalila k'a bɛ i sɔn, o ye tiɲɛ de ye. I teri teli minnu bɛ yen ani jɛɲɔgɔn teriw, i sinji teli minnu bɛ yen, kana to k'i bɔ i ka sabali kɔnɔ. bɛ Ala de kɔfɛ o sabali de kɔnɔ sa. San 12 in bɛɛ tɛmɛnen kɔ, farila 5 dilen kɔfɛ a ma dɛ, o waati dɛ, a wulila a nana alikaba la. A de Usman bɛ yen, Usman bin Maz'un Alhajabi, cɛ kelen b'ale de bolo, a bɛ Madina garde, alikaba garde. Kira nana a sɛgɛrɛ, a ko Usman, n b'a ɲini i fɛ i ka alikaba kile di yan, n bɛna seli alikaba kɔnɔ, n ma ye. Usman ko, a ye kira filɛ, a ko cɛ, e b'i yɛrɛ dɔn. A ko cɛ, e b'i yɛrɛ dɔn. Ala kira ko ko alikaba kile di n tɛ n yɛrɛ dɔn. A ko e t'i yɛrɛ dɔn wa? Ne b'i yɛrɛ dɔn. Kuresiw dalen ne na, u ka danaya fɛnw bɛ alikaba kɔnɔ, ne k'o kile di e denmisɛn dɔ ma, e ka t'o ci. Ayiwa, ko Usman, ne dun bɛ kelen f'i ye, ne dalen b'o la komi saya kama, saya ka maa fa, n dalen b'o la cogo min, ne dalen b'a la don dɔ bɛna kelen ye ne bolo, n t'a dɔn. A ko ka kelen ye bolo, e t'a dɔn ka sɔrɔ Kuresi dafalen bɛ yan. A ko kɔni tɛ kɛ o, Ala kɛra o k'o bɛɛ kɛ o. Ale ko a ko Ala k'o don yira an na. Ala kɛra o ko amina. Safari kira ma don alikaba kɔnɔ, a y'i don alikaba kɛrɛfɛ ka seli k'i ɲɛsin alikaba ma. A tilara, a wulila, a taara a ka so. A ko Usman, don dɔ la i bɛna kelen ye n bolo, n t'a dɔn. Nka diɲɛ terikɛla yan nudawiluha bayna nasi, n b'o de f'i ye n balimakɛ, diɲɛ don tɛ maa si ta ye, diɲɛ tɛ maa si ta ye. Masakɛ minnu y'i kɔngɔ maa minnu kama, i sara k'olu dɔw to, olu ye hɛrɛ sɔrɔ i kɔfɛ. Diɲɛ tɛ maa si ta ye. N'i bɛ kuma, siran. N'i bɛ kuma, siran, i kana sini kuma fɔ maa ma. Ala kira ko habib habibaka hawnan ma asa an yakuna baghidaka yawman ma, abghid baghidaka hawnan ma asa an yakuna habibaka yawman ma. A ko n'i b'i teri fɛ, n'i b'i teri fɛ k'a fɛ ka dan yɔrɔ la, a bɛ se ka bɛn a bɛna k'i ye jugu ye sini ye. N'a sɔrɔ n'a nana kɛ jugu ye sini, e ka gundo de b'a kɔnɔ. A ko n'i b'i jugu juguya, a juguya ka da soda la, a bɛ se ka bɛn a bɛna k'i teri ye sini. N'a kɛra i teri ye sini, n'a sɔrɔ i ye sini kuma fɔ o ye, ni kuma daminɛna dɔrɔn, i yɛrɛ mana sɔrɔ i yɛrɛ b'i kun suli i yɛrɛ ma. Ala kira ye dɔgɔtɔrɔ ye. O tile damadɔni kɔnɔ dɔrɔn, Ala kira nana bɔ, a nana bɔ Makan ka taa don Gari Sawuri kɔnɔ. A ka kunbɛnlikɛla nana kunbɛn yen, n'o ye Abudulayi bin Hurayisi ye. Maa min n'u bɔra, u bila Makan siraba kan min kɛ, a ko Ala kira ma ko n y'a dɔn i bɛ i tɛ kungo dɔn dɛ. A ko ne de bɛ kungo dɔn. Awɔ, a ko i ka dugu siraba filɛ nin ye. A ko Makan siraba filɛ nin ye. Ala kira y'i jɔ ka dugu sira lajɛ. A y'a lajɛ yɔrɔ min ka jɔn, a kasira, a kasira, faso kanu. Dugu min bɛ ne fɛ, dugukolo min bɛ ne fɛ, o dugu de tɛ se ka na ne b'o kɔnɔ. A ye nin fɔ yɔrɔ min, sɛbɛn Jibiri lama sɔrɔ ne kɔrɔ aya ye: inna alladhi farada alayka alquran laradduka ila ma'adin. A ko taa, masa min ye kuranɛ jigin i kan, a b'i segin sisan ka na nin dugu in na. Yɔrɔ bɛɛ a y'a ɲɛji cɛ, u ye sira minɛ, u taara, u taara Makan ka san 1 kɛ, ka san 2 kɛ, ka 3 kɛ, ka 4 kɛ, ka 5 kɛ, 6nan u nana k'u bɛna u ka tawafu la ka na umura kɛ. Makankaw banaminɛnw ni Makan cɛ f'a ka taa ko san wɛrɛ a bɛ na. O san wɛrɛ selen, a seginna ka na n'o umura juru sarali la, o ye san 7nan ye. A y'o kɛ ka segin dɔrɔn ka taa. Makankaw yɛrɛ nana laban sariti min b'u ni Ala kira cɛ layidu la, u nana layidu dɔ tiɲɛ. O layidu tiɲɛna fan min, mɔgɔ minnu fan fɛ, o ye Ala kira teriw ye. Olu nana o fɔ Ala kira ye. A ko Ala kana n dɛmɛ n'i m'o dɛmɛ. O yɔrɔ ba y'i da bɛɛ kɔrɔ ka wuli ka Makankaw danga. A ko Allahumma khudh al-uyuna wal absara hatta nabghataha. Ala, ɲɛw minɛ, i ka ɲɛw ani fiɲɛw ɲɛ bɛɛ. Jinɛ ɲɛ b'o la, adamaden ɲɛ b'o la, kungosogo ɲɛ b'o la, fɛn bɛɛ. Ko Ala k'a ɲɛ bɛɛ minɛ. Makankaw kana dɔn k'ale bɛna f'a kana cun makankaw kan. Alikaba kɔnɔ. Makan kɔnɔ. Ala k'a dɛmɛ ni sa. N'a nana don dugu kɔnɔ, ka kuma surunya kuma a walanda caman b'a ɲɛkɔfɛ. A nana don tuma min, n'a ye tawafu kɛ alikaba kɛrɛ la, ɔ ko ka alikaba kelen ɲini ka na. A y'a sɔrɔ Usumani Masuni bolilen bɛ ka yɛlɛ juru fɛ ka t'i da alikaba sanfɛ. Ale ko k'ale ma don yɛlɛla de. Ale mɔgɔw bɛ ka ɲinini kɛ. Seyidina Jibiri nana fɔ kira k'a bɛ sanfɛ yan. Awɔ k'a bɛ sanfɛ. La ilaha illallah. A ye ko cɛw ka ala jigin sisan. U yɛlɛla kɔrɔ k'ala jigin. Ayiwa a ko Usumani. A ko kuma kɔrɔ tɔ ye dalamaga ye sa min b'an ni ɲɔgɔn cɛ. I tɛ kile di yan. A ko n t'a di. A ko i t'a di. A ko kunun t'a di ni bi n t'a di tɛ kelen. Kunun t'a di ani bi n t'a di tɛ kelen. A ko Aliyun. A ko labbayka ya Rasulallah. A ko ko ne ka n tɛgɛ kɔnɔ. Allah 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 Allah. A y'a ta a tɛgɛ ma k'a bolo wuli k'i komi denmisɛnnin kamalenkɔrɔ bɛ denmisɛnnin fitinin bolo wuli cogo min. A kulo dewu. K'ale bolokolo kari la. A ye kile sama ka bɔ a tɛgɛ kɔnɔ. Ka na da Ala kira tɛgɛ. Ala kira y'a mɛn. A b'a fili. Ɔ nin a filɛ ka don a bolo tɛnɛ min na, o ye halala ta tɛnɛ ye. N'Ala y'a don i bolo, a tɛ bɔ i bolo tun. N'Ala y'a don i bolo, a tɛ bɔ i bolo tun. A y'a k'a lamaga, k'a den u ye dayɛlɛ. A donna, a ka bere bɛ yen. O ko fanga ka bon ni peze ye. N'a kun sinna jo min jɔlen o bɛ kari a yɛrɛ ma, riri kɛra fɛ yen. A ye jo bɛɛ kari ka bɔ alikaba kɔnɔ k'a furan k'a jɛ tewu. O don, n ka cɛ, Ala k'o don yɛrɛ ne yɛrɛ sa. N'o n'o kɛra, a y'a ka nafila ka seli, a sɔrɔla ka bɔ. A bɔlen, a ye tilara tuma min, a y'i sigi. Yɔrɔ bonyako ka di bɛɛ ye, bonyako ka di min bɛɛ, bɛɛ b'a fɛ ka bonya sɔrɔ. Sahaba minnu b'a kɛrɛfɛ, o tɛ diɲɛ sanu tɛ dɛ, fɛn min bɛ kɛ Ala kosɔn silamɛ k'o sɔrɔ i kan k'o ɲini. Yɔrɔ alimamiya ɲinini haramuyalen don. Nka sisan n'i y'a sɔrɔ sisan maa minnu bɛ alimamiya n'u man kan n'a ye, e dun b'a dɔn, a bɛ wajibi kɛ i k'a ɲini. A bɛ wajibi kɛ i k'a ɲini. Donc dumuni اجعلني على خزائن الارض اني حفيظ عليم. Ala ne b'a fɛ i k'an bila dugukolo mankan ko i k'a tile da ka ɲini o kɛ o don misira maa tilennen tɛ yen parce que masakɛ da y'o fɔ a ko maa tilennen tɛ yan masakɛ bɛ ka ka koyi an filɛ waati min na wari min minɛ ko k'a di fantanw ma passe ministère minnu fɛ a bɛɛ bɛ dan yen a bɛ tunu fantanw na n'a bɔra jaka ka jaka n'o bɔra o de y'a bɔlen adamadenya yɛrɛ cogo don quoi. Bon nin kɛlen a ba nana ko kira i tɛ kelen ɲɛ o ka fara i bɛ maaw lamini min kɛ nin ka fara o kan bɛɛ y'i ta fɔ o b'o la fɔ inna Allah ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha. A ye nasi a ye jinɛ a ye Seydina Ali wele a fɔ i ye cɛ min bi bolo bisi fɔlɔ o sa yafa ɲini a fɛ. Ala y'a ko fɔ ale Ala kira ye. Ala y'a ko fɔ ale Ala kira ye. A wajibiyalen don a kan ale kira k'a bonya yɛrɛ silamɛw la. Seydina Ali nana ka na sɔrɔ ko a y'a bolo minɛ k'a bolo bisi gosi. A bɛ yafa n ma. I bolo bisili min kɛ ne nɛgɛ yafa. Mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ, a ka kiiri tigɛ bil adli, ni tilennenya ye. K'a dɔn Alahu taala ni'ma min fila don, u y'u don ɲɔgɔn na k'a kɛ ka si dɔ nati ni'ma fɛn nɛɛma na. Ala bɛ aw waaju ni fɛn min ye, n'o ye danaya dili a tigiw ma, ni maa ka kiiri tigɛ ni tilennenya ye. Ni danaya, ni danaya donni ni maaw cɛ, i mago tɛ sa, i den mago tɛ sa, i mɔden mago tɛ sa. Ni danaya donni ni adamadenw cɛ, i denw b'u ta kɛ o danaya bonya kɔnɔ, i mɔdenw b'u tile k'o danaya bonya kɔnɔ fo san'u ka taa tiɲɛ. Allahu akbar. K'a dɔn Alahu taala kana, Ala kɛra ne ni masa ye jɔn ka fɔta la, ye ni masa ninnu ka baarataw ye. Ya mɔgɔw, maa minnu limaniyara, aw ka tugu Ala ka yamarukan kɔ, aw ka tugu Ala kira ka yamarukan kɔ, aw ka tugu kotigiw ka yamarukan kɔ, minkum, kabini aw la. Minnu tɛ dɛ, amahullah sahana Ahmad amahullah. Mori dɔw y'u fara ɲɔgɔn kan ka na sahana amahullah sɛgɛrɛ k'u bɛna a ladi k'a bila sira kan. Silamɛw bɛ yɔrɔ min, a ka fara silamɛw kan, a kana b'u la. U y'u bila a ɲɛ ka na n'a min n'u nana, olu ye kuma jumɛn sɔrɔ k'a fɔ ko an kɔni nana, an b'a ɲini i fɛ, silamɛ tɔw bɛ yɔrɔ min, i ka fara silamɛ tɔw kan, silamɛ tɔw ye min kɛ, i k'o kɛ. Masha Allah, ko mun na? Ko ya ayyuha alladhina amanu, aw mu'minu, atiyu Allah, a ye tugu Ala ka yamarukan kɔ, wa atiyu rasula, a ka tugu Ala kira ka yamarukan kɔ, wa uli lamri, ani a ka tugu kotigiw kɔ, minkum. A ye minkum fɔ, masha Allah, ko a ko minkum de don wa aw minhum? Minkum de don wa aw minhum de don? Minkum walima aw minhum de? Ni minkum don, silamɛ masakɛ, i bɛ tugu o kɔ, o ye minkum ye. Ni minhum don, o ye kafiri masakɛ ye. A ma fɔ k'an ka tugu kafiri masakɛ kɔ. Minkum de sɛbɛnnen don. Nin fɔra dɔrɔn, ale o yɔrɔ bɛɛ ni jiginna ka to o yɔrɔ bɛɛ, a da jiginna o yɔrɔ bɛɛ, parce que a y'a dɔn a wulila ni fɛn min ye, a t'a dɔn. Ala ka jɔnbaw, n'Ala ye fɛn fɛn bonya, ka n'a ɲini k'i bɛ dangankara la, n'a ɲini k'i bɛ dangankara la, i b'i yɛrɛ lebu, i b'i yɛrɛ lebu, i b'i yɛrɛ lebu. Ɔ k'a ko an nana, an ye moriw bɛɛ ɲininka, moriw bɛɛ fila, i bɛ ka fila min seli, an ye moriw bɛɛ ɲininka ko a tɛ bɛn. An nan'i sɛgɛrɛ o fila selili ko la. A ko moriw bɛɛ ko ten. Ɔ ko nin ye bi jamana kɔnɔ, moriw bɛ bɛnna, moriw bɛnna min ka morikuntigiya kan, o ye karisa ninnu ye, an n'o nalen bɛ ɲɔgɔn fɛ. Ayiwa, ko baasi tɛ, u ka ɲininkali kɛ. A ko e bɛ fila min, i bɛ ka fila seli min kɛ, yala a bɛ kuranɛ kɔnɔ wa, walima a bɛ hadisa kɔnɔ? Ko moriw ɲininkara, moriw ko k'a tɛ kuranɛ kɔnɔ, a tɛ hadisa kɔnɔ. Ayiwa, a ko a n'a tigiw y'o fɔ, n'a sɔrɔ u tɛ kuranɛ dɔn, ne kɔni bɛ kuranɛ min dɔn, wa idha darabtum fil ardi falaysa alaykum junahun an taqsuru min as-salat. A ko ne bɛna min fɔ, a bɛ kuranɛ kɔnɔ, foyi t'u cɛ sendafaraya fila kɔ, sendafaraya fila, o de b'u ni ɲɔgɔn cɛ. A ko nin n'aw taamana jurumu t'aw kan, a ka seli kuntagala surunya. O tɛmɛnen kɔ, a ko in khiftum, n'aw siranna ko kura, an yaftinakum alladhina kafaru, maaw bɛna a jarabi, sariya y'a da a ka fila seli. Ni min filɛ, ni min filɛ nin ye, a ko u nɔrɔlen bɛ ɲɔgɔn na, u man jan ɲɔgɔn na, n'o tɛ san 2 de b'u ni ɲɔgɔn cɛ. Wa idha kunta fi jiginnen kɔ, an yaftinakum na jigin o kɔfɛ, san 2 de b'u cɛ. Ama wallahu bɛ ala, san 2 de b'u ni ɲɔgɔn cɛ kosɛbɛ. I b'a fɔ ko a bɛ ɲɛna k'u jiginna ɲɔgɔn fɛ. A ko nin ye tiɲɛ ye wa, nin tɛ tiɲɛ ye? Karamɔgɔkɛ y'i kunbiri, karamɔgɔkɛ y'i kunbiri. O kelen, tubabukɛ ko a A ko baasi tɛ, sisan sa anw kɔni nana fitinɛ min n'i sirannen b'o ɲɛ k'a fɔ o de bɛ n'i sɔrɔ, ne bɛ layidu d'i ma, o tɛ kɛ bilen. Kuma lamɛn kosɛbɛ han. O y'o fɔ tuma min, a ko yala e bɛna a fɔ ne ye k'a tɛ kɛ, mɔgɔ t'e sanfɛ wa? Mɔgɔ wɛrɛ t'e sanfɛ min bɛ se k'i ta fɔlen wuli wa? Commandant ko ko mɔgɔ bɛ yen min bɛ se yɛrɛ ta wuli. A ko o tuma ni maa bɛ yen min bɛ se k'e ta wuli, ne tɛ minɛ ni k'i ta in ma fo a bɛ minnu minnu ni san cɛ, k'olu fana ka ci ka na. O yɔrɔ bɛɛ commandant ko, a ko walayi n nana, anw kun hakili la n ko mori si tɛ ninnu ɲɛ, n ko de bɛ mori bɛɛ ɲɛ, ja moriw bɛɛ karamɔgɔ de y'i ye, moriw bɛɛ karamɔgɔ y'i ye. Kelen i y'i ta dɔn, ne yɛrɛ bɛ min na, i ye ne ta dɔn ka tɛmɛ n kan, i ye ne ta dɔn ka tɛmɛ n kan. I y'a dɔn k'a fɔ ni maa bɛ ne sanfɛ, ne mana ko dilan so, o bɛ se k'a wuli. I y'o min dɔn, i ye ne yɛrɛ ka diinɛ dɔn ka tɛmɛ n kan. O yɔrɔ bɛɛ, ayiwa, ko baasi tɛ, ko n bɛ ci bila ka na. O ye ci cɛ. O yɔrɔ bɛɛ, san'u ka wuli sa, o ye dɔrɔmɛ 200 bɔ k'a b'o d'a ma. A ko 200, ko n b'a kɛ mun ye? K'a ye k'a yɛrɛ dɛmɛ, ko mago tɛ ne la ka taa ma. Ko kalanden min bɛ fantan, k'a k'a minɛ ka don ma, ko fantan t'ale fɛ yan, ko fantan t'ale fɛ yan. A ye kuma lamɛn kosɛbɛ. A ko ne bɛ bɔ. A ye minɛ ka taa an cɔpɛ n segintɔ, an nana ni ye Bamakɔ yan. A ye dalasi 6000 di yan. 6000 de ka ca wa 200 de ka ca? E b'o o 6000 ko kalama. N cɛ i y'a bɔ ne n'a tɔgɔ la, ne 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 t'a fɔ. An bɛɛ b'a dɔn, an t'a tɔgɔ fɔ, o ma ɲini fɛ, a b'a dɔn ko kosɛbɛ. A ko a nana 6000 di yan, ne ma sɔn ka 6000 minɛ, n bɛna 200 minɛ mun na? A y'a sɔrɔ fura morikɛ dɔ b'u kɛrɛfɛ, k'a t'a di karisa ma, k'a o b'a ni karisa o cɛ. O y'a di o karisa ma, o y'a minɛ, a ko ba n'o cɛ. Ale de sɔrɔla k'a fɔ ko tubabuw bɛ mori ka nɔɔrɔ tuse han. Yala Ala ko qad ja'akum basairu min rabbikum faman absara falinafsihi. Adama Ala bɛ dɔ ni dalilu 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 min ye, a k'o caman nana ma kuranɛ kɔnɔ. Ni maa min y'a ye k'i y'a ye i yɛrɛ ye, a bɛ ye ni nɔɔrɔ min ye, n'i ye ninnu wari dun dɔrɔn, o ye a fiyɛli ye. Sunkurunbaw bɛ takisi min sara sunkurunbaya kosɔn, n'u bɛ jɛnɛya kɛ, o wari, o takisi min bɛ sara, n'o dir'i ma, n'i y'a dun dɔrɔn, a banna. Kuma danna sa. Allahu akbar. Fa in tanazatum, silamɛw, n'a ye ɲɔgɔn sɔsɔ fi shay'in, fɛn min na, faruddu, ala ko in kiri lasegin, ilallahi, ka taa Allahu taala ma, wa rasuli, a ka segin ka taa ala kira ma, a ka ɲɛnamaya tuma ni kira tɛ, a ka taa a ka sunna ma. In kuntum, n'aw kɛra, tuminuna, bɛ limaniya billahi ni Allahu taala ye, wal yawmi ni don ye, al-akhir ye don laban ye. Zalika, ko seginni ka taa ala ni kira ma, khayrun, o de ka fisa aw bolo ka tɛmɛ sɔsɔli ni dara kuma fɔli kan. Wa ahsanu, O de cɛ ka ɲi taawila, sabatili yɔrɔ ni laban yɔrɔ la. Alam tara, An bɛna don aya min na, yahudiyakɛ ani silamɛkɛ, yahudiyakɛ ka juru bɛ silamɛkɛ la. I k'a faamuya, sɔrɔ nisa ye, a bɛɛ b'a kɔnɔ. Yahudiya juru bɛ silamɛkɛ la, silamɛkɛ bannen bɛ ka yahudiyakɛ juru sara. Yahudiyakɛ nana ko a ka juru sara, n'u ma sɔn a ka juru sara, k'u ka taa ala kira fɛ yen. Chrétien fɛn ko, silamɛkɛ ko k'ayi, k'an tɛ ala kira fɛ yen, k'an bɛ taa fɛn de fɛ, an bɛ taa Kaabu, k'an bɛ taa Kaabu de fɛ yen. O dun yahudiya tɛ siran ala ɲɛ, n'i ye surafɛn d'a ma dɔrɔn, a banna. Chrétien ko, yahudiya ko tɛ taa yen dɛ, k'u bɛ taa ala kira de fɛ yen. Awɔ, u bɛ taa ala kira fɛ yen. Bon, nin kelen, silamɛkɛ sɔnna a bolo, u taara ala kira fɛ yen. O ye kuma ɲɛfɔ, ala kira ye kiri daja yahudiyakɛ la. O bɔlen, yahudiyakɛ ko silamɛkɛ ko, munafikɛ ko chrétien yahudiyakɛ ma k'ale ma jɛn ni nin kiri ye, an ka jɛni fɛ k'o taa Sedina Bakari fɛ yen. U taara Sedina Bakari fɛ yen. Ala kira y'a tigɛ cogo min cewu, Sedina Bakari y'a tigɛ ten. A ko ko ale ma jɛn ni nin ye. Yo de ko ko tuma ni ma jɛn, an bila jɛni fɛ yen. K'an ka taa Seydina Umaru fɛ yen. A ko an ka taa, ni ko yɔrɔ an ka taa, ne kɔni b'i kɔ bi tile. Ya ko bɛna taa s'a dan na. O na se Seydina Umaru fɛ yen, u ye salamu da, u y'u bisimila. U y'u sigi tuma k'u ka dan tigɛ. Ɔ yahudiyakɛ ko, a ko dakun de bɛ ne ni karisa cɛ. Ne ko an ka taa Ala kira fɛ yen. A ko ne ma k'a bɛ taa Kaabu de fɛ yen. Ne dun ko n tɛ taa yen. A sɔnna, an taara Ala kira fɛ yen. Kira ye kiri tigɛ, a ko k'o ma bɛn ale ma. An bɔlen k'a ma jɛn n'a ye. An k'an ka taa Seydina Bakari fɛ, an taara yen. O ye kiri tigɛ ne ye k'a ale ma jɛn n'o ye. Ɔ ne y'a ɲininka ko jɛni fɛ yen, ne kɔni ko n k'an ka ne ka kiri, ne mago bɛ n ka fɛn de la bi. Aw ko an ka na e fɛ yan. Seydina Umaru ye munafikɛ ɲininka. O yɛrɛ ko k'o kɛra ten wa? Ko ɔhɔ, ne kɔni man kan e de fɛ yen, e de bɛ se ka tiɲɛ fɔ a ni ɲɔgɔn cɛ. A ko payi, a bɛ n kɔnɔ, n bɛ don so kɔnɔ, mago dɔ bɛ n na, n b'o dilan, n bɛ na sisan. A nana don ka npan dulon ne bɛ sanfɛ, a ye npan nɛmɛ nɛmɛ n jigin k'o fosi k'o bɔ a la kɔnɔ ka labila ka fini meleke a bolo ni npan na sa ka tila ka ni jugu la. Ko ɔhɔn, a ye kuma min fɔ, n m'a faamuya, a ye sigi a kan. Yahudiyakɛ ye kuma fɔ ka taa fori, a ye munafikɛ ɲininka, o ko k'a b'o cogo de la, ko a b'o cogo la. A ye fini ma npan ma kɔrɔ ka cɛ sigilen bɛ k'a kun caro k'i sen da ka fo k'a suma. A sumanen tuma min, a y'a ka muru jɔ si a ka munafikɛ ka fini na ka tila ka muru sɔrɔ a la kɔnɔ. A ko ni Ala ni kira ye kiri tigɛ maa min ɲɛ, n'i ko k'i to i ma sɔn o ma, ni Seydina Umaru bɛ kiri tigɛ tan de. Nin don de o y'a da la ko Faruku. Allahu akbar. Alam tara, alam tara. Yeli ma filɛli kɛ wa? Ilalladhina, ka taa maaw ma. Yazumuna. Maa minnu bɛ k'a kunna kuma fɔ. Annahum. K'a fɔ olu. Amanu. Olu limaniyara. Bima. Ni fɛn ye. Unzila. U ye kitabu min jigin. Ilayka. Ka se Muhamadu ma. Wama. U limaniya ni fɛn ye. Unzila. U ye kitabu min jigin. Min qablika. Ka se Muhamadu ɲɛ. Yuriduna. Halisa o tigilamaw b'a laɲini. An yatahakamu. Ka koɲɛw kiri kɔrɔta. Ila taghuti. Ka sɛtanɛ ma. Waqad umiru. Batu y'u yamaru. An yakfuru. Ka kafiriya bihi sɛtanɛ ye. Wa yuridu shaytan. Sɛtanɛ b'a laɲini. An yudillahum. K'u lafili. Dalalan. Fili la. Ba'ida. Fili min yɔrɔ ka jan ka bɔ tiɲɛ ma. Wa idha. Mana min. Qila. N'u ko. Lahum. Olu ma. Ta'alaw. Aw kana. Ila ma ka taa fɛn ma. Anzala Allah. Ala ye fɛn min jigin kuranɛ kɔnɔ. Wa ila rasul. Ani ka taa Ala kira Ala ka kira ma a ka kiri tigɛ aw ni ɲɔgɔn cɛ. Ra'ayta al-munafiqina. I munafigiw ye. Yasudduna. U b'i kɔdi an ka kabe Muhamadu ma. Sududa. Kɔdigi cogo dan bɛɛ lajɛlen na. Fa kayfa. Olu ka lahala bɛna kɛ jumɛn ye? Idha. Mami. Asabatuhum musibatu. Ni masiba nan'u sɔrɔ. Bima. Masiba y'u sɔrɔ ni fɛn sababu ye. Qaddamat aydihim. U yɛrɛ bolo ye min kana kabila u yɛrɛ n'o ye kafiriya ye. Thumma. O tɛmɛnen kɔ. Ja'uka. N'u nana i ma. Yahlifuna. U b'i kali. Billahi. Ni Ala ye. In aradna. Anw ma foyi laɲini ni ka ni yahudiyaw ka kiri tigɛ ye. Illa ihsanan. Fo fo ɲuman y'o de laɲini. Wa tawfiqa. Ani ka deli don silamɛw ni yahudiyaw cɛ. Ulaika. Munafiki minnu ka lahala mana kɛ nin ye. Alladhina. Olu de ye maaw ye. Ya'lamu Allah. Ya'lamu Allahu ma Ala bɛ fɛn dɔn. Fi qulubihim. Fɛn b'u dusukun na. Fa'rid. E Muhamadu k'i kɔ di. Anhum. Ka bɔ olu ma. Wa'izhum. E k'u waaju. Wa qul. I ka fɔli kɛ. Lahum. U ye. Fi anfusihim. U yɛrɛ kun na. Qawlan. Kɔrɔfɔ la. Baligha. I bɛ dɔ bila adamaden dusukun na kuma kɔrɔmaba f'u ye. Wa ma arsalna. Anw masa ma cili kɛ. Min rasulin. Kira kelen si la. Illa liyuta'a. An y'a kɛ musow ka tugu fɛn mɔgɔw ka tugu kira in kɔ. Bi idhnillah. Allahu ta'ala ka diɲɛ ye. Walaw annahum. A mana kɛ kira ka mantun. Wagati min. Zalamu anfusahum. N'u yɛrɛ kun tɔɲɔ. Ja'uka. N'u nan'i ma. Wastaghfirullah. N'u ye yafa ɲini Ala fɛ. Wastaghfara lahum. Ni Ala kira ye yafa ɲini kɛ. Lahum. U ye. Lawajadullah. U bɛna Ala sɔrɔ. Tawwaban. Minɛ caman masa ye. Rahima. Hinɛ masa don. N'i bɔra yan n'i taara Madinɛ. Kuma fila t'a la dɛ. Kana maa lamɛn. Min k'i ma ko Madinɛ taa tɛ hiji dɔ ye. Kana a tigi lamɛn. I ka wari de y'i ta ye. I ka wari de b'i la sa. Minnu b'a fɔ ko Madinɛ taa t'a dɔ ye. A minnu bɛ agence min na. U k'a fɔ ko agence la anw bɛna taa Makan ka taa Madinɛ ka taa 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 la. U dɔ b'o fɔ. N'a t'o to wari min bɛ taa sara o tɛ, wari min bɛ sɔrɔ Madina o tɛ. N'i yɛrɛ y'o fɔ, makankaw b'i gɛn ka bɔ yen filɛ. Makankaw bɛ hɛrɛ min sɔrɔ Madina sababu la, Ala kira sababu la. Makan dugulen, Madina dugulenw bɛ hɛrɛ min sɔrɔ Ala kira sababu la. Fa t'o d'u ma, ba t'o d'u ma, masakɛ tɛ se k'o d'u ma. Ala kira hɔrɔma dɔrɔn de se k'o di. N'i nana Madina, don misiri kɔnɔ, i ka arakan fila siri. N'o banna, k'Ala kira jura n'i jɔ, i jɔlen sa, i ni fɛn fɛn nana, fɛn o fɛn, n'i ko fɛn o fɛn, fɛn k'i bɔ Bamakɔ yan ka taa, i ye sonfaraya min kɛ, i ye kalabanciya min kɛ, i ye nangarabaya min kɛ, i ye wɔsili min kɛ tigi la, i y'olu min kɛ, kana saama dɛ, a bɛ fɔ Ala ye. I tɛ dɔwɛrɛ ye, adamaden de ye, min b'i kɔnɔ o bɛ dɔ kɔnɔ. Karisa de ye nin kɛ, ni ma ko k'a ye nin kɛ, e y'a masɔrɔ, n'a yɛrɛ ye tiɲɛ a masɔrɔ, fɛn kɛ min ka ci ta ye. Ni Ala ye sariya ma ko maa ma dusukun ma, adamaden bɛɛ ka kan. I y'a min kɛ, i b'i jɔ Ala ka kira. Ne nana e sigi a la koyi, nin bɛ n bolo ka na tɔɲɔni na, nin bɛ n bolo ka na junumu na, nin bɛ n bolo ka na wali nafolo bɔsilen na, nin bɛ n bolo ka na. I b'a kelen kelen fɔ k'a bɛɛ fɔ, wa nɛgɛ tigɛ da ye fan da ye. Kira, ne tɛ bɔ i fɛ ka taa maa si deli, n nana e de deli i ka don ni Ala cɛ ko Ala ka yafa n ma. Ala ko ko n'i y'o kɛ, ko lawajadullah tawwaba rahima, i tɛ bɔ i jɔyɔrɔ la f'a ka sɔrɔ Ala hinɛ la ka yafa i ma. Allahu akbar. Fala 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 wa rabbika, fala wa rabbika, kallani imma ya Muhammadu, la yu'minuna, i ka mantonw tɛ limaniya, la yuhakimuka, k'u ka se bila i ka kiiri tigɛ, bima fɛn na shajara, fɛn min bolila bainahum, ni ɲɔgɔn cɛ diɲɛrɔ. Summa o tɛmɛnen kɔ, yajidu harajan, n'i ye kiiri tigɛ, u kana kurun sɔrɔ fi u anfusihim yɛrɛ kun na, mimma kabini fɛn na a bɛɛ ye min kiiri tigɛ, wa yusallimu k'u yɛrɛ kun di taslima. Yɛrɛ kun dila i ka kiiri ma. Walaw A anna mana kɛ anw masa, katabna n'anw kun y'a wajibiya alayhim makankaw kan, an uqtulu anfusakum, n'an kun aw aw yɛrɛ kun faga, aw ukhruju aw walima aw ka bɔ min diyarikum, aw ka dugu kɔnɔ, ma fa'alu, min kɛra banisiralakaw ka ma fa'alu, i ka mantonw kun t'o kɛ, illa qalilun fo n'a kɛra jamanicinin ye minhum, kabini olu la. Walaw A annahum mana k'i ka mantonw fa'alu ma n'u sɔnna ka fɛn bɛɛ kɛ, yu'azuna n'u waaju bi, ni fɛn min ye n'o ye kira nɔminɛni ye, lakana lakana o nɔminɛni in bɛ kɛ khayran n'o de hɛrɛlen bɛ lahum o ye, wa ashadda o ka gɛlɛn tasbitan, dusukun sabati, limaniya sabatili la dusukun na. Wa idha Olu tuma na n'u dun ka limaniya sabatira, la ataynahum anw masa k'u n'u sɔn min ladunna ka bɔ an yɔrɔ ajran baraji la, azima, baraji min n'o ka bon n'o ye alijinɛ ye. Wa lahadaynahum Wallahi an k'u n'u kana siratan k'u bila siratigɛ kan, mustaqima. N'o ye siraba tilennen ye. Wa man Mɔgɔ min yuti illaha n'i tugura Ala ka yamarukan kɔ, wa rasula, i tugura Ala kira ka yamarukan kɔ, fa olu ulaika jamakulu ma'a alladhina olu bɛ maaw nɔfɛ an'ama Ala Allah nɛɛma na alayhim maa minnu kan, min an-nabiyyin nabi ɲumanw na, was-siddiqin ani tiɲɛtigiw la, wash-shuhada'i ani seyidusuw la, was-salihin ani maa ɲumanw na. Wa hasuna ulaika Wasura ulaika, ninnu cɛ ɲana rafiqa. Maa min ye ninnu sɔrɔ ka k'i taamaɲɔgɔn ye alijinɛ kɔnɔ. Dhalika Zalika, nin min filɛ, al-fadlu nin de ye fisamantiya ye min Allah, fisamantiya bɛ Alahu taala yɔrɔ. Wa kafa Awa sara billahi ni Alahu taala ye alima, dɔnni masa ye ni lahara baraji ye. Ya ayyuha alladhina Ya aw mɔgɔw, amanu, maa minnu limaniyara, khudhu hijrakum, hijrakum, aw k'an ka tanga bɛɛ minɛ infiru, a juguw ɲɛ fan feere, aw ka bɔ ka taa jihadi kɛyɔrɔ la, subatin, a jama fara faralen, aw infiru, walima a ka bɔ jami'a faralen ɲɔgɔn kan. Wa inna minkum laman laman maa bɛ aw silamɛw la, la yubatti'anna, u b'a yɛrɛ la salaya ka taa sɔn ka taa jihadi kɛyɔrɔ la. Wa in asabatkum Ni musibatun, masiba y'aw sɔrɔ kɛlɛyɔrɔ la, qala, dangaden b'a fɔ Qad ti Ala nɛɛma na alayya ne ma iz bari lam ne ma kɛ shahidan hadaribaga ye ma'ahum, ka bɔ silamɛw ka kɛlɛyɔrɔ in na. Wa la in asabakum fadlun Wallahi ni fisamantiya y'aw sɔrɔ min Allah, Ala yɔrɔ, komi Ala ye fɛn min k'aw ye, a ye ganima d'aw ma, la yaqulunna, dangaden nimisa bagatɔ b'a fɔ ka'an komi lakum komi mawaddatun. A bɛ komi kanu ma kɛ بينكم aw cɛ وبينه ani ale cɛ a bɛ mun fɔ يا ليتني a ko ya ne kana taa كنت ne kun kɛra معهم silamɛw ne bɛ nin sen فأفوز ne kun na niyɔrɔ sɔrɔ kɛ فوزا niyɔrɔ sɔrɔ la عظيما niyɔrɔ sɔrɔ min n'o ka bon فليقاتل فليقاتل الذين فليقاتل الذين n'aw ka kɛlɛ kɛ في سبيل الله ala ka diinɛ kɔrɔtali sira fɛ يشترون الحياة maa minnu bɛ ɲɛnɛmaya mafalen الدنيا min kun ala ka sɔrɔ بالآخرة ni lahara don ye o tigilama bɛ taa jihadi kɛ ومن mɔgɔ o mɔgɔ يقاتل n'i taara jihadi kɛ في سبيل ala ka الله diinɛ kɔrɔtali sira fɛ فيقتل n'u y'a tigilama faga أو يهلك walima n'a sera a jugu la فسوف wajibi don نؤتيه anw masa bɛna a tigilama sɔn أجرا baraji la عظيما baraji min n'o ka bon وما لكم mun b'aw silamɛw ye لا تقاتلون n'a tɛ taa jihadi kɛ في سبيل ala ka الله diinɛ kɔrɔtali sira fɛ والمستضعفين n'a lafulenw kisili sira fɛ من الرجال ani cɛkɔrɔbaw la ani والنساء musokɔrɔninw na والولدان ani denmisɛnninw na الذين alladhina cɛkɔrɔba ni musokɔrɔba ni denmisɛnnin minnu يقولون n'u k'a fɔ ربنا ya anw ma أخرجنا e ka anw labɔ من هذه القرية dugu in kɔnɔ n'o ye magan ye الظالم أهلها min dungo kɛra u yɛrɛ kun tɔɲɔnibaga ye واجعل وليا e ka bisibaga di لنا anw ma من ka لدنك bɔ Alahu taala yɔrɔ واجعل i نصيرا ka dɛmɛbaga di لنا anw ma من لدنك ka bɔ Alahu taala yɔrɔ الذين maa minnu آمنوا n'olu limaniyara olu يقاتلون bɛ jihadi kɛ في سبيل الله ala ka diinɛ kɔrɔtali sira fɛ والذين maa minnu كفروا maa minnu kafiriyara يقاتلون olu bɛ jihadi kɛ في سبيل الطاغوت sitanɛ ka sira fɛ وقاتلوا awliya ash-shaytan الشيطان silamɛw aw ka shaytanɛ teriw kɛlɛ إن كيد k'a dɔn الشيطان shaytanɛ ka dabali كان o kɛra ضعيفا dabali lafulen ye ألم تر yɛlɛma filɛli kɛ wa إلى الذين taa maaw ma قيل ko لهم maa minnu ma كفوا ko aydiyakum aw k'aw bolo sɔ minɛ ka bɔ jihadi ma وأقيموا a ka الصلاة seli jɔ وآتوا a ka الزكاة jaga di فلما ka sɔrɔ sabaw bɛ maga tɔɲɔni cayalen ka tɔɲɔni bonya silamɛya bɛ to ka fɔ dusu falen bɛ limaniya la u ko ala kira ma ko mun y'a to ko an tɛ kɛlɛ kɛ kira ko ko n ma yamaru n'a ye fɔlɔ don min na ko e kɔni ta nin kɔni an tɛ se ka fɛn fɔ nin tɛ nin ye jitɔya de ye a ko ne ma yamaru n'a ye fɔlɔ ayi ala ko cogo di tuma min قضي القتال n'u nana kɛlɛ wajibiya عليهم o silamɛ ninnu kan إذا فريق i ye jamakulu sɔrɔ منهم olu la يخشون الناس u bɛ ka siran maaw ɲɛ كخشية الله i n'a fɔ u bɛ siran ala ɲɛ cogo min أو أشد walima u ka gɛlɛn خشية siran na وقالوا a maaw la ka tɛmɛ ala kan وقالوا o ma dan o dɔrɔn ma o tilala k'a fɔ ka fara jɔrɔ kan ربنا ya anw ma lima mun kosɔn كتبت القتال n'i ye kɛlɛ wajibiya علينا anw kan لولا akhartana a mana kɛ n'i kun y'an makɔnɔ ila ajalin ka taa tijali ma قريب min ka surun dɔɔnin قل ya Muhammadu a f'u ye متاع الدنيا mata'u dunya diɲɛ damu قليل o ka dɔgɔ kosɛbɛ kosɛbɛ o jeni jeni wariba b'a bolo na so falen filɛ bana dɔ b'a la k'i kana sukaro dun bana dɔ b'a la k'i kana sogo dun bana dɔ b'a la k'i kana kɔgɔ dun i balilen b'o bɛɛ la muso min ka di ye a dalen tun b'i kɔrɔ foyi tɛ se ka dun i n'a cɛ Allahu akbar والآخرة lahara sa n'o ye alijinɛ ye خير o de hɛrɛlen bɛ لمن maa kelen kelen bɛ yen Taqa. ni maa min siranna Allahu taala ɲɛ ولا تظلمون o tɛ baara ɲumankɛlaw tɔɲɔ فتيلا tabarikolo ka fɛnɛ ni ɲɔgɔn la أينما takunu aw muminu aw silamɛw aw adamadenw aw mana kɛ yɔrɔ o yɔrɔ يدرككم الموت k'a fɔ fila ye ɲɔgɔn sɔrɔ i b'olu fara ɲɔgɔn kan yudrikumul mawtu saya b'aw sɔrɔ yen ولو كنتم hali n'aw kɛra fi burujin n'a bɛ sangasow kɔnɔ مشيدة min kɔrɔtalen bɛ وإن تصبهم حسنة ni ɲuman ye yahudiyaw sɔrɔ u يقولوا b'a fɔ hali ɲuman min filɛ من عند nin الله bɔra Alahu taala de yɔrɔ وإن تصبهم سيئة ni juguman y'u sɔrɔ komi ala kɛra nalen Madina ma yahudiyaw y'a kunbɛn ni juguya ye min kɛ ala y'o kɔlɔlɔ bila u la n'o y'u sɔrɔ u يقولوا b'a fɔ hali nin juguman min filɛ من عندك nin ye Muhamadu tere قل e tere de ye nin s'an ma kol قل ya Muhamadu e k'a fɔ كل ɲuman ni juguman bɛɛ من عند الله a bɛ bɔ Alahu taala de yɔrɔ فما لهؤلاء القوم mun bɛ nin maaw ye لا يفقهون n'u tɛ la yakaduna n'u tɛ surunya yafqahuna n'u bɛ faamuyali kɛ حديثا kumakan na ما ayiwa don min yɛrɛ ye ko ye sa ma fɛn min أصابك n'o ye e adamaden sɔrɔ من حسنة kabini ɲuman na فمن الله o bɔra ala yɔrɔ ala ala sɛbɛntɛri ma k'o d'i ma وما fɛn o fɛn n'a y'i sɔrɔ ala ɲan'i ma k'a d'i ma wama وما fɛn min asabaka n'o y'i sɔrɔ من سيئة kabini juguman na ye balawu y'i sɔrɔ فمن o نفسك bɔra e adamaden yɛrɛ yɔrɔ وأرسلناك i yɛrɛ de don i ye ala kuta de kɛ min y'a s'i ma i ye ala kuta de kɛ min y'a s'i ma Allahu akbar وأرسلناك anw masa ye Muhammadu ci رسولا i kɛ ciden ye ka للناس taa maaw ma وكفى wa kafa wasara billahi Allahu ta'ala ye شهيدا seere i ka cidenya kan من mɔgɔ o mɔgɔ يطيع الرسول tugura ala kira ka yamaru kan kɔ فقد أطاع الله tigila maa tugura ala ka yamaru kan kɔ nin jiginna don min a ko Jibril ko n ma nin faamu dɛ a bɛ wuli atiyu Allah wa atiyu rasul ala de bɛ bila ɲɛ masakɛ de bila ɲɛ ayiwa ko ne m'a faamu n bɛ taa ka na a taara ka na ko k'a f'i ye ni maa min tugura e kɔ siga t'a la o bɛ ala fɛ mɔgɔ o mɔgɔ bɛ e Muhamadu fɛ o bɛ ala fɛ a ko maa caman bɛ ala fɛ o tɛ Muhamadu fɛ han han ala diman bɛ yen a bɛ ɲini awɔ a bɛɛ bɛ yen a dɔw bɛ da n'a ye dacogo yɛrɛ don o n'a bɛ wele o dɔnnen don waliyu minnu y'a ɲini fɛn na olu bɛ siran olu ɲɛ minnu y'a ɲini ni ala tɔgɔ ye olu bɛ siran minnu dara kama ye waliyu yɛrɛ a dɔw bɛ wele ni k'o dɔw to sin na o ba sin na ni sunkalo donna o tɛ sin min sunkalo tile fɛ o tɛ sin min kabini bɛ sin na. A ko sɛkumaru a b'a kɔrɔba fɔ an ye a bangenen ka bɛn sunkalo ma tile fɛ sunkalo tile a kun tɛ si min fiyewu fo su ni su kosɛbɛ Allahu akbar ومن mɔgɔ min تولى n'i ko den n'i ma sɔn ka tugu ala ka ala kira kɔ فما أرسلناك ko ala kira ma ko fala yahumannaka ko ka ko hani hami o to yen o ye jɔn ta tiɲɛnen ye Allahu akbar وما أرسلناك anw masa min ye Muhamadu ci عليهم yanni k'i kɛ tanganibaa ye عليهم adamadenw la ويقولون munafigiw b'a fɔ n'u nan'i ma b'a fɔ k'anw ka koɲɛ ye min ye طاعة ko ye nɔminɛni ye وإذا min barazu u bɔra من عندك yɔrɔ بيت طائفة jamakulu bɛ taa si ŋaniya kan منهم kabini o la غير الذي ŋaniya tana la u ye min f'i ye u bɛ taa dɔ wɛrɛ u bɛ taa si dɔ wɛrɛ kan min t'o ye والله ala يكتب ما ala bɛ fɛn sɛbɛn u bɛ يبيتون ŋaniya kura min u bɛ si ŋaniya kura min kan ala b'o sɛbɛn u ka gafew kɔnɔ a bɛ n'u sara a kan فأعرض e Muhamadu k'i kɔ di عنهم awɔ munafigiw ma وتوكل wakali sɛmɛ على الله ka da Alahu taala kan وكفى awasara بالله Alahu taala ye وكيلا maa min ye ala sɔrɔ ka jigi sɛmɛyɔrɔ ye أفلا تدبرون القرآن yala silamɛw ma se k'i miiri ka kuranɛ kɔrɔ lajɛ de wa ولو كان walayi ni seli kuranɛ kun kɛra من عند غير n'a الله fɔ dɛ n'Alahu taala tana de yɔrɔ لوجدوا اختلافا u ko na sɔli caman sɔrɔ فيه kuranɛ kɔnɔ كثيرا ka ca وإذا ma min جاءهم أمر ni koɲɛ nana silamɛw ma kabini ala kɛra ka a ye komando minnu ci ni ko nana ma silamɛw ma من الأمن kabini kɛlɛ koɲɛ la أو الخوف walima siranya koɲɛ la أذاعوا munafigiw ninnu bɛ cari min kɛ n'o ye o dɔ bɛ wuli k'o fɔ cɛ k'an mɛn de an ka kɛlɛden nin ta ko kafiriw y'a bɛɛ faga an b'a mɛn wa an ka silamɛw kɛlɛden min taara ko kafiriw y'a bɛɛ faga olu k'o cari dugu kɔnɔ o ka bɔ ala ye kojugu o de y'a to a ye janse da kɛ a ye jumɛn fɔ ولو a ردوا mana kɛ n'i ye nin kibaruya n'a ɲɔgɔn mɛn n'o y'a sɔrɔ n'u ye kibaruya in lasegin إلى الرسول ka taa ala kira ma وإلى أولي الأمر ani ka taa koɲɛtigiw ma minnu kabini n'u hakilimaw yɔrɔ biyaw tɛ kɛlɛ koɲɛ dɔn ayi biyaw tɛ kɛlɛ koɲɛ dɔn dɛ mɔgɔ minnu tuguni k'o kɛ conseil ye ala kɛra kɛrɛfɛ kɛlɛ koɲɛ la u tɛ baro kɛ nin ye u t'a kɛ ne ye u tɛ baro kɛ nin ye u t'a kɛ ne ye n'i y'o ye baro kɛ dɔrɔn fɛn min ye opinion mondiale trompée Fɛn min b'i hakili bɔ, ale bɛ fɛn min kan, min b'i hakili ta ka bɔ o kan, a bɛ se k'o baro dɔ k'i ye. Ne t'a tɛ kuma i dɔ in kan fiyewu. Oui, i y'a dɔn, secret du travail bɛ yen, cellule min na i b'a sɔrɔ bureau kɔnɔ, i b'a sɔrɔ sɛbɛnni machine dilen b'i ma, fɛn dɔw fɔlen b'i ye, o dɔrɔn de o b'i bolo, o maralen b'i bolo, o tɛ sɛbɛn ka bila machine na. I mana fɛn bila bilalen machine na, o tɛ secret ye.